kunnafoni show jamana la ba minnu be Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan min an ka Faransiskaw Italikaw Cirikukaw Espagnekaw amana kɛ diɲɛ dugu o dugu de la an da bɛ se min ma dogo da an da tɛ se min ma dogo foli belebeleba hanfɔkaw kuma bɛ ani wagati bɛɛ bi lɔgɔkun daminɛ an b'a dɔn a b'aw sigi nisɔndiya kɔnɔna na an ka bɔlɔlɔsira ninnu sanfɛ ka kunnafoni ninnu makɔnɔ an fana nalen filɛ nisɔndiya kelen kɔnɔna na k'aw ka kunnafoni di aw ma an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila Mali kunnafoni studio belebeleba in kɔnɔna la. Betene Octobre kalo tile 31 san 2022 kuna fana daminɛ la an b'a daminɛ ka dɔw kan ni minisiri min sigilen no dinɛ ko hani ladala ko la Mali jamana kɔnɔna na ale bɔra ka bulonabila sɛbɛn bɔ bulonabila sɛbɛn min n'a kɔni y'a fɔ a kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko maa dɔ yɛrɛ kɔni wililen no bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la n'u yɛrɛ kɔni bɛ ka nɛni ta ka ɲɛsin silamɛya dinɛ ma Mali jamana kɔnɔna na o ko min yɛrɛ kɔni tɛ bɛn ko ye min n'u yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa in bɛ ka nin nɛni bɛ kɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ silamɛya dinɛ kama ko yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ fɛn bɛ fitinɛ wuli dugu kɔnɔ fɛn min yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ kɛlɛ dugu kɔnɔ ka mankan wuli dugu kɔnɔ ka dugu yoboyaba ko o hukumu de kɔnɔna na sa olu bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sa walasa k'u tɛgɛ da ni maa in kan ni maa min yɛrɛ kɔni bɛ nin waleya jugu in na bɔlɔlɔsiraw sanfɛ olu kɔni tɛna ko in to ten min kɔni b'a ɲini silamɛya dinɛ ɲɛmaaw fɛ k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sa u k'u bolo dɔw dusu kan u k'u dusu suma olu jamana ɲɛmaaw bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sa ni maa in bɛ nin ko min na dugu kɔnɔna na f'u ka se ka siri a dan na. Alisa an bɛ to ale minisiri kelen ka kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sibiri don k'a y'i kunda Kitakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana kɔnɔna la dinɛ min bɛ wele ko chrétien dinɛ mɔgɔw n'a bolo fara n'o ye katoliki mɔgɔw ye olu ka iji ha kɔni sera ha wagati sera a tɔ tora panko kelen ani ɲɛwawa ye n'o olu yɛrɛ b'o min kɛ novembre kalo kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na sa minisiri ale kɔni wulila ka se Kitakaw fɛ sa ni yɛrɛ kɔni ka to olu ka baaraw kɛcogo la ye. Kunnafoni bɛ taa n'an ye siraba kan kasara kunnafoni la humi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sibiri don sanamukɔrɔbakaw fɛ ko bolimafɛn sen naani dɔ n'o ye minnu bise ale ni bolimafɛn sen fila dɔ n'o ye moto olu karila ɲɔgɔn na u ka nin karila ɲɔgɔn sen fɛ sa ko maa kelen ko yɛrɛ kɔni bɔnɛna a nin na n'o yɛrɛ de kɔni ye mototigi ye o kɔni kɛlen sa tasuma fagalaw n'o ye sanamukɔrɔbataw ye olu wulila ka se kɛnɛ kan ka ni maa ninnu ta n'u ye teliya la k'u kunda n'u ye lopitaliso kan min n'an bɛ dugawu kɛ sa k'an dabama ka badabada dali nɔgɔya a ye. Ani sɔngoyalen no kani kunnafoni fana da kulo kan min no o yɛrɛ de kɔni ayila k'a fɔ ko Bamaci jɛkulu mɔgɔ min bɛ wele ko EG mɔgɔ k'u yɛrɛ kɔni dɛsɛlen tamalatikaw la bawo ni tamalatikaw n'u ka kɛlɛ ganna ɲɔgɔn na ayila k'a fɔ ko général min bɛ yen n'o ye Agamu ye hali n'a ka cɛdenw olu yɛrɛ kɔni y'u gɛn ka bɔ yen k'u kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ ko in bolo kan dɛ ko donna nataw la k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan kɛ ka taa tajalatikaw kama fo ka taa se Ander Bukankaw ko ni ko in k'i yɛrɛ kɔni bɛ se ka ye ko kɛlɛ in kɛnɛ ka sa ko minɛ minnu bɔra ka na Libi kɛlɛ ta kun kan ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni bɛ ni Bamaci wale maa ninnu bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka bolimafɛn o kunnafoni bɛ donna an ye kalanko kunnafoni la min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri min sigilen no kalanko ta kun kan na bɔdama n'ale de mata misiri bɛ Dedo Usmani ale n'a ka jɛkulu wulila bi ka se Turkikaw kan kalanso belebeleba min bɛ Mali jamana kɔnɔna la n'u dɔgɔyɔrɔ bɛnnen no faaba kɔnɔna na marada naaninan na Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ ale n'a ka jama wulila ka se ala k'a fɔ ko ni kalanso belebeleba in sa ko duguma kalanso fo ka taa se camancɛ kalanso ma ko bɛɛ lajɛlen bɛ ni kalanso in kɔnɔna na lɔgɔliden ba kelen n'a kun kan fɛ olu yɛrɛ de kɔni bɛ kalan ta ni Turkikaw kan ni kalanso in na min n'a kɔni kun kan minisiri hali n'a ka mɔgɔw ka wuli ka se ka t'u ka ko kɛcogoya ɲini u yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ninnu ka kalanso la ko yɔrɔ belebeleba saba bɛ yen n'u tilalen don u ni ɲɔgɔn cɛ ko si tɛ se si ma wa si tɛ si tɔɔrɔ ko wa ko kalanjɛlen a bɛ ka kɛ nin maa ninnu fɛ minisiri hali nisɔndiyara kosɛbɛ ni maa ninnu kɔrɔbaw yɛrɛ kɔni bɛ ka dɛmɛ min ta ka di Mali denmisɛnninw ma kalanko ta kun kan ko la. An bɛ to kunnafoni kɔnɔna la an bɛ taa kiriko kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko minisiri min sigilen no kiritigɛlaw kun kan ko la n'o de ye Mamadu Kasongo ye ale bɔra ka kiritigɛlaw ka kimɛli ko ale y'o baaraw bɛɛ lajɛlen koromokari sibiri don Mali jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko kiritigɛla maa 100 kura olu yɛrɛ de kɔni bɛna ta ka fara kɔrɔlenw kan walasa ka se ka Mali jamana kiriko baaraw kɛ cogoya min na o yɛrɛ k'a fɔ ko maa 7000 n'a kun kan fɛ olu yɛrɛ de kɔni taara u tɔgɔ sɛbɛn ni ko in na maa 100 o de kɔni bɛna sugandi ka bɔ olu cɛla sa walasa k'olu fara kiritigɛla tɔw kan kumasen min d'u ma o yɛrɛ de kɔni ye kiritigɛlaw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye yuruku kɛlɛli la Mali jamana kɔnɔna na maa kelen bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna i ka faamuyali sɛbɛn ni ko in kan walasa kiritigɛla olu ka se ka dɔn k'a fɔ ko jamana yuruku a kɔni tɛ se ka kɛlɛ n'olu tɛ o kɛra Mamadu Kasongo ya kuma kiritigɛla jɔyɔrɔ ye fɛn min ye fɔlɔ o de ye ka yuruku ba jamana kɔnɔ o hukumu de kɔnɔna la u ka nin kimɛli sen fɛ u ye nin kumasen d'u ma sa ko bɛɛ lajɛlen k'i hakilina sɛbɛn a kan n'a a ma ɲɛ e de ko k'e de kiritigɛla he yɛrɛ kɔni kan ka dɔn k'a fɔ kiritigɛla jɔyɔrɔ ye min ye Mali jamana kɔnɔna ko la.
amanto kuna fonna konna namta ministry mi sigile no kura hani jita kun kan ko lamta le ka kuna fonna amala dona ka fako sibri do kale fene yikunda gine kon fe kan fe kata baraji do kuru mukari no to ko baraji do fomi ko dona na tola o baraji baro bena damne mali jamana hani gine jamana no cha wala sani baraji be se ka mali jamana ni gine jamana na fatu gamna aka jaji mi be mali jamana ni gine jamana no cha no to ko flev Niger ka do fara o ka ko ko ya daga fako ni baraji ko ni glala hafna ke sababu mai mali jamana ni gine jamana mi ne kuran ko ta fanfela fo ta se sene ko ta fanfela ma ko ni jamana fla bemna atonondi amanto kuna fonu kona la hamita fintigila moka kuna fonu kona la ministeri mi sigile no fintigila moka fo ta se tasma fagalo ka kun kan ko nawde dauda ali mohamedine ali yikunda ka fe na le yere kontara ka fintigila moka ka daga yoro mi ni kay dem senu nolu kuni police la ka sira nyoma nolu yere kon du subara ko bela jelenche ale taro kura ko la o mi yere kon kara mali jamana ko na sa afrika lo temane samba fla ani mo kan wati ada la ka fo ko kay fintigila ko ani kay shifina ka dem senu ulu fora nyon ko fo ta se ko shifina ka dem sen kelen hin bonana la o dimi sen fe sa ko shifina ka dem senu ulu billa ka police la ka daga yoro bela jelenche mini chama chafa ma holu kon ya la tege kan ni suin kura ya ka di oma akane ka sa shifina ka dem senu kan mahale tumbe ale ya tege da dauda ali mohamedini kaya fanyini ke kay shifina ka dem seni bela jelenfe ni komite mena ulu ni fintigla mo no nyonche dauda ali mohamedini hale kelen ka kuma ta hale kon ya ira ka fasa ko ni ko yin kada blanco mali ale jamana mi ya fa jamana ko ni ko yin ira kon ka ke blanco mi ni kay dem sen la ko hani fintigla ko ku tege di nyoko maka baraka wala sa khasika kay bon ko la to kam kuna fonu be nona to koda kuna fonu la na mola donia ka foko moptika holu fene koni kamana ngano ko sebo ya ida ka foka me wakati minasa ko baji ka koni be ka yela olu fen ko sebo ho min kala no kamana ngano ko ba bi moptika ma alisa jigelan ko ta kun kan ko la hayra la ka fasa ko koron falan fe ko dire ka ko lu yara kon fene ka jiyela no wakko ko sebe ame watini mine ko bika yara kon be ni kana ka ji wala ngata ko burem ka ta temelen fe ko fe ko jigelan ko ni ka sele no dire ka fene ma min ken be fe ka ji wala ngata yara ka cheni se dugula duma alisa hameto tuguda kuna funula ameta bankasi ka ofi keren la ka duyoro min be bulu ko jala sagu hamala doniya ka fa ko demseni fitini ma duru fo ata se musola ka manani makulu ka wuturu ayelela mojugu do san fa yelele ni mojugu san fa la ka fa ko mashira ko ni mabwala ni demseni fitini ni dotenale dereni kale kelendo ni sera ka boni koina mina me do ko sa ko anda ba maka bada dali no wayu ala ku so mo ko famani nyorema ka kuna foni da tugupe hamita Guinea Equatorial ka fe homi na mbola donia ka foko kule kan fane blaluno kana mali jamana ko na karanka dan la jamana nyama maka ula donia ka fu yesa ku uka donga foko mali shifina ka demseni ma kemena bonyon ko o yala le kon da tuguluno Guinea Equatorial ka kasumbu mala ko kasumbu mambe belu ko bata kon demseni nu yara kon da tugulembe ne mi ni be ke mali jamana nyama o fe ka fen bela jelinke uku koflani shifina ka demsenu na mali kuna foni sho jamana la bago ni be dansiga nga bi kuna fonna nga chesril na nga jijali sira ka munu nyini ka di awma nalama basi wara fe kana mi nyogo sura shini kuna foni waro kana kan